uru bakelezani keme konontoni bi konontoni kele General Musa Traoré de nana ministre la soufé o sola ziminu ni tunga nyemgo ye lieutenant colonel Amadou Toumani Touré ale de ni mado nana samugani flani ko fanga min tungera Musa Traoré fe kano fanga imparo be ita fala dogo ko ngana mun fanga dogo bingene jeni fanga dogo ko yere sawo ke fanga dogo strofen dun fanga Marskalo tlemugani woro bakelezani keme konontoni bi konontoni kele chu biye marskalo tlemugani duru ye alamsadoyaina bi shuina de ka dugu je marskalo tlemuga ani woro la bakelezan keme kononton bi kononton ani kele General Musa Traoré ale ka fangai firla nga ango tumamina malidew ye wulika doke utunga sugo no kala yini tunye jumai ni atunya soro malidew tun bes nogola utumbe ka sugo ni femi tumamina gelea babe no ye bakelezani keme kononton ni bi kononton wati o sugo no lanyini nunu ani o bisigiya nunu kuma minu fora malidew ye no kera sabu ye malidew ye wulika doke sabu ndola chikene min fleni ani sugu bodache no isa de 26 marsier atoko dara o yoro la alfa umar konare de fe feminum kera sabu ye malidew ka wulika doke no ye revolution ye bakelezani keme kononton ni bi kononton ni kele malidew tum bisigiani minye malidew tum lanyini ye femi no kera wulika do in sabu ye munde kera ni umasira soro note ko kam mali kura tutike nebe deli ka fo ni mali tunye mishibaye mi fora tumana tumami demison wilila ode ko misiba mishidendo be tuma do yerela wulu denu ba denu saka denu olu bebe mishiba shimi kasoro mishiba yere deum no ye mishidenu ye olu tesi sorogami koko dabla ka mishiba shinabla mishidenu bela jele no ye maldew ye ode tunye wulika do sabuye nintunye malidem ba yirika chama olu tumbe sogomi na otunye ninde ode kera sabuye uye General Musa Traoré ka fanga uya dafri malibe dagumi nabi amasoro foi fe magom mbe no ye politique mo ye yala ngania jele ne tuntu lawa yala dabali ni fere munutunga nga tike fe mo dabali no fere de tike wa ngania utuma jewa ko dombalia de donwa munde yake mali yere deun tumbel la nyine mununke ko liberté munye kanabla de donwa yerma horonya de donwa ina fo jel banzmana ba fo chogomi mali kera auntaye ka mali ka ndaye o kuma nun dun tewa angala me folobani ni nta jamade wasoro ambe labena e banduro lu be mo awbulo muntaga yere be tayan fe ya be na yan fe galabu bala adonkama awo aba fo ay bosrala ça fait aw ye kelen ay kelen kuntu yejme kelen kuntu ye ko liberté ko liberté ani démocratie aw mo chama be keneka ado te balo labi chama be o te balo aw munu ya gon folo yi aw yere aw kunsigi jarasa dogera o mingera keneka anga lame anga fara ngongo angulo il y a un service médical ni momi desera rapport au activement vous prendre avant fouiller vous sera mis de boke lana modo bia pentema wali blema tringo kobola au service d'ordre nous y mis fois aboke nambe wili abatre di yoma alana ni mangangora la abauski ni mangangora maukma abauski kugonka ni mimike ambo faye nagaje maga bora tuko sila no ya so marawafimi mwabi mboro ali so nintigala etika baka lisisa marawafimi sifa nabi mwabi mboro na bora slogan mbora ni mikoro la anyara da
mon ma fera fo akana saga ka tanga fole donc pour attendre boya minute duru am sayinga merci yante o cu yere liberté mais ñiningali min ben fe dron lamme bo ani anga hakli jagabo ñiningal la yalaw munde ma ñesoro minu ñe blara jamana dew ñe ko liberté ni mutaka talu bala alfa umar konarew bala mohamed lamine traorew bala ani joy ni jeni hakli be mo jumani jumawna jose ya fo mutaka tal mohamed lamine traore alfa umar konare ana muso madame si kaddu so jibondin dambelew maître amidou diabatew omar marko wasro abe école de nyala et bintou maiga parena betume senidla jose mouvement démocratique atunka cha kosobe ko liberté ani ka tugala kute musafe kante korolen fe fo croix samba keleni keme konontoni bi konontoni kelen wode tunye shikanye ka di jamana famoma liberté ante korolen fe fo croix ko ka yelema do ko la yere ka kuma ko ka nyoshi ko ka fale on muna aforo jamana den betede do tun wulla ko ka nyoshi ko ka fale muna iko liberté marche mun kera le 10 wo kera senid association nyanyo kuma ki marche flana marche commune adema PAJ adema association senid association olu jera ka dimanche do fe le 30 décembre 1991 ka wo marche bake wo marche jabi de la ni Moussa Fana ani Drissa Traoré BC Drissa Traoré ani Karjige Layko nunu akacha ani Omar Kanté nunu olu fana contre marche do ke ramorce nunu kata maison du peuple la wo donde Moussa Koko wa fo bide ko liberté joldi nana ni liberté jamana ngono maison du peuple la do Moussa yijo balcon sans fait aw ko liberté joldi nana ni jible liberté jamana ngono aw nyinena novembre kalot le temps ani kononto sans bakle ni keme kononto ni bi woro ni shegi jonde mali bobolo la jonde mali bobolo o do fana 19 novembre 68 jose wo fana kera liberté do de kada ka milicien tume mo toro anga mo korbo ya fa en chomi itse ka bohari kata so fagalan sa boutique la milicien bi mine ki nyangi ki i torture ko so ki i la jaba a donc ma 19 novembre fana na wo fana kera liberté do de do fana nyu ni tiebe liberté do ina ni mouvement démocratique mbaw munu nye zo ni kalabanci ni nambara to ye ka jamana warbe mine ka dun ko liberté ka jamana deuna bo e 26 fokana ni 26 mars nolu ko liberté Moussa fana nye liberté do de créer no kera 19 novembre ma do de fana tume sansaran kono wulu fana yu yere soro udonde udon anga mo korwo ku korofobaw do ya jira ka fo marskalo tlembuga ani woro bakelizani keme konontoni bi konontoni kele minun tunya wulika doke kuye utunye kele setigiya soro o kele setigiya ko de kera wati kura bolo dale faso de fe ko tle kura tumbora u b'a fɔ min ma ko démocratie u b'a fɔ min ma ko liberté individuelle ni cu dasera ma nga cu minnu y'a kɛ cikɛlaw bagamaralaw lɔgɔlidenw kɛrɛnkɛrɛnniyana lɔgɔlidenw masaw olu tun t'a dɔn démocratie ye min ye koyi nka min y'a to jamanadenw bɔra ka fɔ k'u bɛ Jɛna Musa Tarawele ka fanga falen o tun ye degun min tun bɛ u kan u yɛrɛw ka fɔcogo la denmisɛnninw tɛ kalan balo tɛ sɔrɔ hali ni sara bɛ kɛ sara tɛ labɔli kɛ nka waati o tun tɛ lakana ko fɔ dɛ k'a fɔ ko dugu ma lakana jamana ma lakana u kɔni tun tɛ yen nka aw denw tɛ kalan aw denw na kalan aw musow tɛ furakɛ a n'aw denw tɛ furakɛ u na furakɛ dugu dilanlen tɛ dugu na dilan tɔɲɔni min bɛ yen tɔɲɔni na dabila fanga na bɔ somɔgɔ ko la sabu olu yɛrɛw ka fɔcogo la ko Jɛna Musa Tarawele n'a somɔgɔw k'olu de tun bɛ fanga na. Jose Bidou Jose wula u donna Jose ngo ni ko in ni a fɔra ko k'a daminɛ 26 mars san 1991 ne cu ne tɛ bɔ n'a fɔra ko k'a daminɛ n'a tun fɔra ko ka segin a kan ko kura ye i tɛ bɔ ne tɛ bɔ n tɛ bɔ muso tɛ bɔ n somɔgɔ tɛ bɔ hali teriw ni sera minnu na hali teriw ni dɔngɔ bɛ mun na o tɛ bɔ ka da kan jaja a dilanna nkalon de kan k'a ma mu bɔgɔ la ko ɲuman k'a bila ka maaw la bɔ a ye taa Musa ye jagoya mɔgɔ de Musa ye jagoya fanga de bɛ Musa bolo binkɛnɛ jeni fanga de bɛ Musa bolo Musa tɛ mɔgɔ la mɛ Musa ye kati gɛlɛn ye maa mun y'o fɔ ne ɲɛna ne cu ɲɛna bourse du travail la le 24 mars 1991 i y'a faamu
jamana kuntigi koro abaka erduzika akoko Musa te lay du time koni mo ye klebla kabe ka ambela joli jamana kuntigi koro Alpha Omar Konari bourse du travail là le 24 mars 91 wasoro mo be regrouper indi o donde a décrétera ka foko grève illimitée ibe ni ma fin don kube mouvement démocratique la beto bourse du travail là don zeni moulay nana kana an soro bourse du travail là o de tunyo Musa ka ministre secrétaire général à la présidence ale nana ka 500 kati et noir la ka don kana pour ka négociation ke Musa duyeni ale bolé Bakari Karambe ala ka hina la ko grève illimité kuma ben kuma la chérebere ube malla ya mutene Musa tunya chokoroba tunya fo aye dine nyamago wele domi ka kabila nyamago wele ka dugulen wele anu ye baro sigi ke o baro sigi atunya nyafoli ke jaja nin tunye ko labenele baro sigi na mbe na ko fe doni ako ministre Bakari Traoré ala ka hina la ministre de l'éducation ye mon fa 26 mars parce que on be morgula na le subura sabali bugu kana na e Gabriel Touré morgula ala ka hina la ala ka yafa kiyama Musa Kama ako Musa ma président ya wele ko ko mundebe ko mungera ko ko demsen ko ku yella nyini doke ko demsen wele iku lame a demsen wele ayu lame a segina tara Musa fi ako président demsen ko ku yeni beme ko nga ku jonen don ko kele de kan wasoro udusula minao wasoro udusula mina ça fait mo mo ni démocratie intonobo olu de tumbe demsenu ko olu de demsenu dusula mi ka fo sinote Musa tumbe abe la nyini be Musa tumbe se ka son abema ko tumbe dabla Musa ka congrès tumbe ke mais au ko de ko peto Musa ka congrès le 27 le 28 le 29 le 30 mars 91 congrès kanake congrès fini betu ndila ka ba onga Musa ere ka kuma ko nege mina unyina ay nege mina nyina to mi anko amba dem sonko anga Musa ka sharia no anga Musa ka sharia la me ko anga sigi anga je ka foli ke damu ka bola no kara ko jamana betani o kuma kono kuma wora nana bo kono ko ton chama ka sigi jamana kono ton munu be politique strat kono ton bay nyama ko te basiye o e kuma no te se ka fo yoro kelena o ka fo yoro bela wala beka family ke ina fo jamana kunkodo jamana den kunkodo anko kuma fo ka so o dana anyo kuma damina o sankele nkalonyi tomba nyaka la jari doke o kala dan sara kalo woronana anko ina fo weleli maban nyingali maban ambe la jari kelengana ke ni tombe se kam anyama ko lasi ko o kuma kera dan sara kalo teginana anyo kuma ke be ya kuma ke anko anga family kala anga mo la famille wala sa anga anyini fe soro jamana kono otma duro exécutif central noé tonka bolofara doy o ko e kuma yi mafle ji nyama jolena wala sa anga se ka be ko kelen o kake to inka la jeli bambe binake nin kalo le mugani segi mugani kononto bisaba ani bisaba ni kele o de kuma kono sa politique ton nana sigi ministre de l'intérieur ko ton ka sigi nyedo jamana sinsi ne be sariya munka o ko politique ton ka ke kelen ayato ango o sariya batu domi akara bio akara sinyo ni jamana dongo koko o yelama no yelama na tomi o ma ka tombe ke politique ton ko muna ko fora ko o manga ka fo ko jamana sinsi ne be sariya munka ko te batu ko lube dansago ni ya me ka fo ko dansago mani korore tala ni e dansago daireti farala faki sago misideni ate wora don ngabar baya don demzenu nana ka ton chamandla demzenu ka tomba kono ko lu boro o tona ko lu be ka tondla kamino o fana kera akata kalo sabaebi bomako kono kalando ma logo kun kelenge kalana ni bolite boliye ni mangante manganye ni tianite tianiye bomako do don o la fa ango ka demzenu nege ka kuma be fuye chaw kuma na muso kuma na demzenu yara kuma na karabete demzenu ko o ka ministre ma son ko bismina nyo nyini akuma yini kanye o ma fen yore nyini fe ni nyemba bonon ko wulu welele de gusigadi ni ma wele du san se ka gusigada kana ke manganye tukuni o manga kofe kana balawili dugu kono bamako dugu kono kai buguni siga so segu mopti balam madala na bora kalela nanga jamana wo nyoni kamini anga indépendance ma nyoni ngo ministre ma akaradi ako kuntala o ma yini kanye o ma femere nyini fe ngo tuma anyini ka don mun kuno fuka diago ya nyini ke uka afo ko kono to bolu feno ku fuko o mafi yo sebanti domi ministre ma o dobe ministre o jabi ko ayi o te ani ministre ka nyonye ministre ko ambe nyonye otuma aton fefe ni akera demso bolo mo ton bela bisimina
ani muso ani l'école somɔgɔw ka tɔn an b'o bɛɛ bisimila walasa an ka fɔkɛ ka bɛn bɛɛ kuma ta ka fɔkɛ ka bɛn tubabu san kalo fɔlɔ a tile 20 ani 1 a tile 22 o ko tɛ fɔ bamakɔkaw ye o tɛ fɔ zana da o kan zana bɛ da o kan yan nɔ ni ministre ye ɲɔgɔn ye u ko ayi ko f'u ka ɲɔgɔn ni ministre ka ɲɔgɔn ye tuguni u bɛ mun ɲini ko fo ministre ka a f'u ye n'u b'a sɔrɔ kelen n'u t'a sɔrɔ a jɛlen a kalama tiɲɛ don dɛgɛ man kalan a min kan ka galama duma o ka kalan ministre y'u bisimila a y'u bisimila tuguni karamɔgɔw ka tɔn mɔgɔw ɲɛna l'école somɔgɔw ka tɔn mɔgɔw ɲɛna musow ka tɔn mɔgɔw ɲɛna denmisɛnninw ka tɔn mɔgɔw ɲɛna aw bɛ mun fɛ n b'a aw jaabi a y'a fɔ n ye ne se n b'o kɛ ko 7 n bɛ sɔn o ma o bɛ se ka kɛ sisan o kɛli bɛ se ka daminɛ sisan fila bɛ yen n'o ye ka dɔ fara aw ka wari kan an b'o mafilɛ munna gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ n b'a mafilɛ n yɛrɛ ka cakɛda la ni an bɛ se ka filenbiri filen kɔnɔ walasa n'o bɛ se ka bɛn an b'o mafilɛ n'a y'a sɔrɔ gan kɔnɔ bɛ se ka biri filenba kɔnɔ gan kɔnɔ sera ka biri filenba kɔnɔ o la a ko a filanan mun ye ka l'école-sow dayɛlɛ walasa lakɔlidenw bɛ se ka dumuni ni ka si kɛ yen nɔ a ko an ka sariya dɔ bɛ yen nɔ n'an y'o sariya batu o yɛrɛ bɛ diya ne ye kosɛbɛ u taara u nana u ko an y'a mɛn o diyara an ye ministre ko tuma aw ni n ka conseillers bɛ baara kɛ n'aw tilal'o la o tuma min aw b'a fɔ n ye karamɔgɔ ka tɔn mɔgɔw o ser'o yɔrɔ la olu ko k'olu bɔra k'olu tɛ na tɔnsigi yɔrɔ la tuguni ministre ko baarakɛlaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye karamɔgɔw ka tɔn mɔgɔw bɔra dɛ a f'u ye u kana a ko n b'a fɔ a y'a f'u ye u ma jumadon dɔ la lakɔlidenw yɛrɛ nana ko an ye fɛn fɛn kɛ o bɛɛ ɲana juma nata in n'o ye juma tɛmɛnen ye an bɛna an bolonɔ bila sɛbɛnna sɛbɛn b'a yira k'a fɔ an sɔnna a bɛɛ ma aw sɔnna anw yɛrɛ sɔnna o tuma n'o kɛra sibiri don o tuma anw bɛ taa so i n'a fɔ kalan bɛ dabila lɔgɔkun 2 an bɛ taa o lɔgɔkun 2 kɛ so juma sibiri kari ntɛnɛn tarata u ka tɔn ɲɛmɔgɔw ko olu tun ye mun fɔ o bɔra a ma k'olu b'u jɔ kɛlɛ de kan munna u ye mun fɔ o tɛ sɛbɛ ko ye ministre nana ko président a ko nin ye ko gɛlɛnba ye sa ko denmisɛnninw ko k'u bɛ kɛlɛ de kɛ n ko ayi o tɛ ko gɛlɛn ye denmisɛnninw tɛ kɛlɛ dɔn ne bɛ kɛlɛ dɔn kɛlɛ man ɲi i ni minnu jɛra k'a ɲini kɛ fo ka sɔrɔ kɛ denmisɛnninw ka koɲa la n'o ye denmisɛnninw yɛrɛ ka tɔnba ye n'o ye musow ka tɔn ɲɛmɔgɔw ye n'o ye lakɔliden somɔgɔw tɔmɔgɔw ye n'o ye karamɔgɔw tɔn ɲɛmɔgɔw ye u wele k'a f'u ye ko ne ko k'u k'i dɛmɛ k'a fɔ denmisɛnninw ye k'u kana sɔn kɛlɛ ma ko mun fɔra ni bɛɛ sɔnna ma ko o ka ɲi bɛɛ ma o ka ɲi olu ma o ka ɲi anw ma o ka ɲi jamanadenw yɛrɛ ma munna gan kɔnɔ sera ka gan lakɔliden somɔgɔw ani musow taara denmisɛnninw in kan denmisɛnninw ko olu ye mun fɔ u tɛ bɔ o kan ko o tuma ko ye nɛgɛ minɛ u ɲɛna ministre ko ma o tuma an b'a kɛ di ko olu dɛsɛra karamɔgɔw ka tɔn o mɔgɔw welela ko an k'a ɲini ji ɲama jɛlen na walasa an ka kalansow bɛ cogo min u ka kɛ kalanso ɲuman ye n'a y'a sɔrɔ an denw bɛ se ka kalala bi nani sini ko an bɛ taa miiri o miiriya kɛra o miiriya nana bange jumadon n'o bɛnna kɛlɛ don ma denmisɛnninw ka kuma ko kɛlɛ don o ye jumadon ye jumadon tuguni ala y'a dɔn mali kɔnɔ fantanw faamaw bololakolo sɔrɔbagatɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka nisɔngɔ sara fɛn fɛn bɛ se ka sagale di olu b'o mun kɛ ni jamana bɛ dilan ni o dilanfɛnw bɛ bamakɔ kɔnɔ k'olu tiɲɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye sɔrɔbagatɔ ye dɔw bɛ yen ala m'olu kɛ sɔrɔbagatɔ ye dɔw bɛ yen ala y'olu kɛ fantan ye dɔw bɛ yen ala y'olu kɛ faama ye olu sera ka mun dilan k'o tiɲɛ k'o dantɛmɛ k'o de ka kɛ ko fo ka dan sago kunun ɲɛ jina minnu bɛ mali kɔnɔ n y'olu ɲɛmɔgɔw wele nabila isaka mɔgɔw ani mahamadu jina mɔgɔw n ye kuma f'u ye tan nɔ n ko n b'a a ɲini aw fɛ a y'a fɔ denmisɛnw ye ani minnu bɛ denmisɛnw kɔ k'u ka sabali ko dan tɛ sabali la ko balaw man ɲi ko a fɔlɔ tɛ ɲɛ ni n b'a fɔ ko balaw man ɲi ko kabini a daminɛna san kalo laban na fo kana bila bi la ko n ko balaw man ɲi k'u ka sabali ko cɛnni man ɲi mɔgɔ bɛ mun kɛ joli la n'i ko k'i b'a tiɲɛ o yɔrɔnin kelen pe bi nye u tɔn ɲɛmɔgɔ minnu ko olu de bɛ tɔnmisɛnmanin ninnu bɛɛ kunna n y'u wele ka nin kuma in f'u ye n ko aw dun ko di o rɔ n b'a aw ɲininka aw dun ko di o rɔ k'olu ye u ka tɔnmisɛnmanin bɛɛ ye ɲɔgɔn ye kunungo k'u ye kuma fɔ ko o kuma sɛbɛnnen bɛ k'u b'o duma ko n k'o kalan n y'o kalan ko musa ye diyagoyamɔgɔ de ye diyagoyamɔgɔ mun n'a tɛ sɔn kuma ka k'a fɛ n'a y'i ban ko lajɛli tɛ kɛ walasa an ka fɔ kɛ ka bɛn kɛ ka jamana lataa ɲɛ Ibrahim Jalacho nin tɛ Général Musa Traoré ka kuma ye sa wa nka don min ninnu donna kuluba u bɔra ne yɛrɛ kɔni tun tɛ nka ne b'a dɔn k'a fɔ e ka jateminɛw bolila fɛn caman kan an ye jaw ye an ye seerew mɛn Maître Demba Diallo Sagoloba ala ka hinɛ la ale tun bɛ yen Hamidu Jabate ale tun bɛ yen ayem petini ayem a tun bɛ licencié a la ba ale b'a la ale bɛ yen a bɛ balo la bi o hakila kɔni a tun bɛ yen
o tun bɛ yen palais la maître Drissa Traoré o tun bɛ palais la maître Drissa Traoré ale ye avocat ye ale tun bɛ délégation ale tun bɛ yen ninnu ni Musa Traoré tilalen kuma na u tun takun ye jumɛn yɛrɛ ye u takun ko ka da kan délégation in mouvement démocratique maaw de y'u ci k'u ka taa fɔ Musa ye ka sɛbɛn d'a ma k'a ka baara bila k'a ka bɔ jamanakuntigiya la n'o ye démission ye nka Musa Jose maa caman bɛ cɛya kanfɔ la bi an ka furancɛ lamɛn la tuma min u bɔra palais la u ni Musa ye kuma kɛ tuma min u bɔtɔ la u bɛ palais jardin kɔnɔ an k'o lamɛn. Écoute-moi. nin don ninnu sera ka do kuluba ka bɔ Sagoloba tun tɛ yen wa Sagoloba tun bɛ yen maître Dema Diallo ça fait maître Amidou Diabaté avocat saba de tun b'a délégation na maître Amidou Diabaté maître Drissa Traoré maître Dema Diallo jama tun ka ca kosɛbɛ ka fara tɔw kan u ni Musa Traoré ɲɔgɔn sɔrɔ u kumana k'u tun taara baara place Malamine Traoré tun b'a la ala ka hinɛ la ninnu taara de ko Musa ka baara bila ça fait Jose cɛw cayara bi de n'o tɛ nin délégation in na n'a tun ye Musa Dia ka bɔ bourse du travail la n'a tun ye cɛkɔrɔba Dia ninnu si tun tɛ bɔ n'a tun ye Musa Dia lettre dira Musa ma yɔrɔ min u fɛ a y'u fo u y'u sigi o y'a sɔrɔ ala ka latigɛ bolila kan n'o tɛ Musa t'o tiɲɛ ye o aw ka dɔn ka taa f'a ɲɛna a ka fanga bila ale y'a ka fanga ta san 1968 aw m'a dɛmɛ ni aw taara k'a ka démissionner a mana bɔ sira o sira fɛ nin si tun tɛ bɔ yen a mana bɔ sira o sira fɛ fanga ye kalifa de ye o n'a ye jamanadenw diya u bɛ taa f'i ka fanga bila u ye kuma in fɔ tuma u bɔra tuma min u bɛ palais jardin kɔnɔ kuma minnu fɔra e m'o mɛn ɲɛ dɔ mɛn o la dɔw b'a fɔ n'u tunu deli k'u ka segin ka na u ko ayi ko négociation banna Musa ye nin kuma in fɔ ko négociation banna cɛkɔrɔba ni Dema Diallo ni Amidou ninnu bɛ k'a fɔ ko ayi ka kaɲi dɔw bɛ k'a fɔ ko ayi na sa k'an ka kuma ko ayi n hakili la Musa ka ministre dɔw bɛ yen est-ce que Sambu Sumare ninnu ani Musa ka ministre dama tun bɛ yen olu tun bɛ ka wele mɔgɔ ninnu wele k'a na an ka sigi an kana tiɲɛ ɲɔgɔn ye a ye na an ka kuma nka kɛlɛ binna kɛlɛ tiɲɛna tuma min n fa maître Dema Diallo Sagoloba ko k'u ka taa ko ka ban n y'a kibaruya ko ka taa ko négociation tɛ 24 mars 1991 de 24 mars o kɛra i n'a fɔ kunun araba ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko sabu bi alamisa ye bi de 25 mars ye u nalen ka na an sɔrɔ bourse du travail la n fa Bakari Karambe ko grève illimitée ko négociation tɛ yen tuguni Jose révolution in kɛra min ye a fɔra don min ko grève illimité ko bɛɛ ka baara bila mɔgɔ si kana taa baara ni balo tun tɛ mɔgɔ bolo ni balo tun ye mɔgɔ dɛsɛ Musa tun bɛ jo sɔrɔ an kan dumuni ko tɛ manamana ko ye dɛ latigɛ grève illimité ko fo ka taa fanga bila le 24 le 25 sufɛ k'a dugu jɛ 26 la 2h a ko 3h du matin Amadou Toumani Touré n'a ka jama yɛlɛnna ka taa Musa minɛ ça fait a bɛ komi dame bɛ ka jouer a pion laban Amadou Toumani Touré nana ale y'o pousser ka taa ɲɛfɛ ka mouvement démocratique maaw dɛmɛ k'u ka baara tɔw k'a laban an ka Amadou Toumani Touré a seli min kɛra an k'a ɲininka. Et comment est-ce que vous comptez vous y prendre? Si nous étions prêts, je dirais tout de suite. Non tun labɛnnen don n b'a f'i ye sisan.
Tout de suite, parce que notre peuple le mérite. Sisan sabu anga jamana be kelela. Tout de suite, parce que les autres le font. Ka ke sisan sabu to ya ke chogomi. Je pense, j'ai écouté, j'ai vu, j'ai lu. Ni lamelike ni yelike wa nyere ya kalankoi sabangono. Il n'y a pas de chemin pour contourner cette démocratie. Sera foite ka démocratie beje fanga inje ka fambe beje fanga il kambanche ka boakoro. Utisega ke fieu. Nous avons épousé, sinon entamé un monopartisme qui n'a fanga kelentigi yake anye franche jankola fait que nous crée des problèmes. O fanga kelen fanga ma foi kanye ma foi kana geleako Qui nous a fait que tarir des talents. Kelen fanga imma ke foi kamon dado barakono ka jamana wana ban Des bonnes volontés. jamana ngani yatigi ku dese. Donc nous sommes dit à un certain moment anya fo anyere yi wati do kono sa que si nous devons prendre le pouvoir et pour le peuple malien, ni jamana dew nye fangata ka du yeroma devons accepter de tenter une autre expérience. Oh muna ante tasra wore lajede L'expérience démocratique. no ye beje fanga anga ufana lajede anga doko ulade L'expérience du multipartisme. ka politique tom chaya u chaya li ante do laje ulade L'expérience de la raison. ka jo chentiki wale ni jo wale anti do laje ulade Et l'expérience de la vérité. anga chien angu wale ya do ulade. Le président, en 1968, le président Moussa Traoré, quand il accédait au pouvoir à la tête du CMLN, avait promis le retour dans les casernes pour les militaires. Jamana nyongo tomina samba keleni keme konondo ani biworoni shegi sam Moussa Traoré tunye fangata tumamina aku solasi una segin kata uka solasi daka kono. Aujourd'hui, vous promettez également le retour dans les casernes avec l'institution multipartisme intégral. Tumamina bejan fanga beje fanga ton kachaya ton chali jamana kono tumamina no walela kauna segin surasi daga kono. On est obligé de vous poser la question de savoir abena wajibiya nyere fana mangi nyininga muna ce sera comme avant. Autrement dit, est-ce que les militaires vont rester au pouvoir comme le CMLN l'a fait? Yalaw au fana na to fangana inafo Moussa Traoré na no fe mogo uyu chogo fangana chogomi au yero fana na to fangana wa. Dans un premier temps d'abord, je voudrais quand même qu'on précise les choses. J'ai accepté de prendre la présidence de cette organisation tout en félicitant la bonne volonté de mes anciens qui sont plus anciens que moi dans le grade, qui ont accepté à ce que je puisse être leur porte-parole. Je tiens d'abord comme en tout bon malien et en cadet de les dire l'expression de toute ma gratitude. Peut-être que Moussa Traoré et ses hommes qui sont venus ensemble, ils ont dit par mauvaise fréquentation peut-être, par mauvais conseil peut-être, dévié, je m'engage. Et j'en prends les serments devant notre peuple, devant notre jeunesse, que moi en tout cas, ce qui me concerne, dès que la situation rentrera dans l'ordre, dès qu'un président de la République sera élu par la voie démocratique et régulière, nous partirons. Ceux qui ne veulent pas partir, qui laissent tomber les galons militaires et qui s'engagent à faire de la politique. Je vous le dis dès maintenant et avec précision, et j'insisterai pendant tout le temps, l'armée ne se mêlera plus de politique. Je vous le dis dès maintenant et avec précision, et j'insisterai pendant tout le temps, l'armée ne se mêlera plus de politique. Asigira fangana encore ke de mayininga Siriki Konate mfa Siriki Konate wa soro afunange namando afro ba kuna kusigi gacha après boy lama oh écoutez encore ke Siriki fa Konate Jussi
Jose danfara mun bɛ Amadu ka fanga bini ni Musa ta cɛ danfara mun b'u ni ɲɔgɔn cɛ san 1968 comité militaire de libération nationale u mɔgɔ 14 u ye fanga ta nka u ko Musa ka kuma fɔlɔw la hakila siranye do dɔw ko capitaine Madu Sisoko ale tun ka kɔrɔ ni Semeleni mɔgɔ bɛ fa accident kɛ Segu sira la a daɲɛna ko tun ko sɔrɔsiw bɛɛ bɛ ka don kan kɔnɔ 19 novembre coup d'état bolen quoi ko maintenant ko le Mali va retourner à une vie constitutionnelle normale ko fanga bɛ taa ko ka di civilu ma élection bɛ organiser kabiri ko capitaine Madu Sisoko y'o fɔ ko janfa nana do ma ira dɔn a accident kɛ Segu sira u ye ɲami ye gafew kɔnɔ mɔgɔkɔrɔbaw caman y'a fɔ ɲɛna ko Madu Sisoko de tun b'a fɛ sɔrɔsiw ka don ma 14 n'u ka fanga bila ka di civilu ma n'a ma ɲa Moribo minɛna Moribo ka maaw minɛna o tuma fanga ka segin jamanadenw ma. Ça fait ATT y'o ɲɔgɔnna de kɛ. ATT y'o ɲɔgɔnna de kɛ. ATT ma taa ka na. Mun b'a la n bɛna o f'i ɲɛna. Ninnu y'o fɔ ko le Mali va retourner à une vie constitutionnelle normale. Et donc fanga pɔrɔna nka ko sɔɔni k'u ka laɲini ye mun ye u ye basigi nana jamana kɔnɔ wala u bɛ fanga lasigi civilu ma nka o layidu ma timɛ san 1968 nka san 1991 Amadu ko miniti kelen tɛ yɛlɛ kan ni basigi nana a y'o de fɔ ko ni min b'a fɛ ka ni finitigi min b'a fɛ ka politiki kɛ i ka sɔrɔsi fini bɔ n ka yɛrɛ laban y'o kɛ i ka jala bɔ ale yɛrɛ laban m'o kɛ yan i ka jala bɔ i ka taa Alpha Umaru Konare bɔlen ale ma généraliya jala dulon wa n bɛ nalen Jose 26 marsi n'a tun ka di Amadu ye a b'a fɔ transition bɛ taa san 5 jɔn b'a sɔsɔ o waati a tun bɛ fɔ a tɛ se a tun bɛ se ka fɔ n bɛ nalen n'a tun y'a fɔ n bɛ nalen n'a tun y'a fɔ ni politique mɔgɔ ninnu n bɛ nalen sɔrɔsi jɛkulu la subagaw b'a la ne y'a mɛn k'a fɔ Umaru Mariku ninnu yɛrɛ tun ma sɔn sɔrɔsiw ka na n bɛ nalen an bɛna an yɛrɛ ɲininka don dɔ n bɛ nalen tiɲɛ don 26 marsi sɔgɔmada fɛ Amadu ninnu bɛ maison du peuple la ira dɔn comité de transition pour le salut du peuple CTSP sɔrɔsi tun ye ni ma fili sɔrɔsi tun ye maa 10 ye civilu tun ye maa 15 ye maa 25 CTSP la ni ma fili sɔgɔmada fɛ 26 marsi Amadu ninnu tun bɛ maison du peuple la u taara yen Jabiraw Amadu général Cheikh Umar Jara ninnu général Wologem ninnu Mamadu colonel Dia ninnu e bɛ ɲininka min kɔ ni min sabu tun tɛ an ka kuma lamɛn ATT ninnu tun bɛna fanga sɔrɔ n y'a dɔn virus n bɛna mun fɔ ninnu sɔrɔsiw tun bɛ yen an bɛ bourse du travail la ko k'a fɔra sɔrɔsi ninnu ye conseil national de réconciliation nationale o de fɔlɔ sigira o jɛkulu de fɔlɔ sigira san'a ka kɛ CTSP wala colonel Yakuba Siribe ninnu bɛɛ tun b'o la bɛbɛl k'u ye ci bila ko mouvement démocratique mɔgɔw ko bourse du travail la ko ka taa u sɔrɔ maison du peuple la ala ka ɲina professeur Malamine Traoré la ale de y'i to balcon na ko o tɛ kɛ u ka na bourse du travail la yen ko anw tɛ bɔ yan ko ka taa yen ale ni maître Amidu Jabate de ko sɔrɔsiw ka na bourse du travail la ko mais ko mouvement démocratique mɔgɔw tɛ bɔ u ta tɛ fanga ɲɛ dɛ u y'a fɔ 26 mars 89 sɔgɔmada fɛ u y'a fɔ u ni Bakari Karabe ninnu ko ka na ne b'a fɛ an ka kuma in surunya sisan Musa Tarawele ka fanga ye a dafirili sabu fɔlɔ min nana n'a ye ko lɔkɔlidenw de ma wuli wa lɔkɔlidenw ka wulili kun ye fɛn min ye o de tun tɛ lɔkɔlidenw ka kalanko ye wa o de tun tɛ ko ka lɔkɔlidenw ko k'u ka hakɛw d'u ma wa lɔkɔlidenw ka laɲini o sɔrɔbaliya de mana wolo nin bɛɛ la wa lɔkɔlidenw minnu n'olu ka wulikajɔ nana ni nin bɛɛ ye ka se bi ma ka bɔ 91 la 1991 ani kelen Mali lɔkɔli taara ɲɛ wa a seginna kɔ de minnu bɛ yen n'olu si bɛ san 28 bi olu tɛ fɛn dɔn Musa Tarawele ko la hali minnu si bɛ san 30 la olu tɛ fɛn dɔn a la tuma dɔ la minnu si bɛ san 40 na n'o kɛra muso ye i b'a sɔrɔ a b'a fɛ ka balibuya n'o yɛrɛ kɛra cɛ ye i b'a sɔrɔ a bɛ ka bɔ denmisɛnninya la a bɛ na sifinya la mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye général Musa Tarawele n'o ye malidenw nɛgɛn olu de bɛ fanga na koyi fo ka se bi ma o fanga jugu ani o namara fanga o bingani fanga o kalabanci fanga o tɔɲɔni fanga min sigira bɛɛ y'a dɔn Mali kɔnɔ bi ka fɔ tɔɲɔni bɛ yen n b'a dɔn i bɛ mɔgɔw dɔn Mali sariya ko la minnu hali ni silamɛw tɛ hɔrɔn don b'u ka baara dɔn b'u ka baara kɛ ni tilennenya ye
mago tɛ mɔgɔ ka nafolo la u tɛ siran faama ka setigiya ɲɛ ka hakɛ boli jamana kan o mɔgɔw bɛ yen Mali yɛrɛ lahalaya bɛ cogo min na komi sini ye bilangalama ye damakasi-kɛbaw bɛ na sɛbɛn min bɛ n bolokɔrɔ ya bi yanni n ka n da so ma ne ye kuma minnu fɔ sisan e yɛrɛ ye mun faamu Maliko la dɔgɔtɔrɔso la fantanw bɛ tɔɲɔ u tɛ furakɛ u ka furaw bɛ ndaraki u mago tɛ dɔgɔtɔrɔ caman bɛ u mago tɛ fantan ka furakɛli la nka dɔw yɛrɛw bɛ yen u mago bɛ fantanw ka furakɛli la i n'a fɔ Basila kunasini ko banabaatɔ min nana yan fo cancer b'a la cancer bɛ a ɲɛgɛnɛ sira la cancer bɛ a ka banakɔtaa la a nugu de bɔlen don kɛrɛfɛ banakɔtaa in bɛ bɔ o de fɛ n'a sigiri kɔrɔ n'i gɛrɛla la f'a kasa b'i tɔɔrɔ o ko walahi Jose dɔgɔtɔrɔw bɛ Mali kɔnɔ a ye dɔgɔtɔrɔkɛ dɔ tɔgɔ fɔ hali n'ale dɛsɛra fura la o de bɛ wari d'a ma ka taa fura san a yɛrɛ ko ten o ko silamɛw bɛ Mali kɔnɔ dɛ maa ɲumanw bɛ Mali kɔnɔ o de la maa ɲumanw kan k'u cɛsiri maa ɲumanw kan ka dɔ fara cɛsiri kan hali u ka baarakɛyɔrɔ la n'u ɲɛ b'a la k'a fɔ tiɲɛnikɛlaw bɛ yen n'u bɛ se k'u bali ni kuma ye k'u bali n'u bɛ se k'u bali ni sariya ye k'u bali n'u tɛ se foyi la fefe u ka ninnu kɔn u dusukun na tiɲɛni ni Mali kɔni sɔnna ka tɔɲɔni dabila cu ni Mali sɔnna ka ɲɛnama tiɲɛta dabila ni Mali sɔnna ka sira Ala ɲɛ ni Mali sɔnna ka kɛ danbetigi ye e yɛrɛ ko ten ko démocratie o démocratie bi lahala min na bi cu e b'a dɔn dɛ Musa Traoré ko ka tenue don l'école la ko tenue tɛ don école la ko tenue tɛ don école la bingeni jeni fanga de b'a bolo Jose Musa bɛ yan tuma min Mali la kanalen tun don dɛ ne kɔrɔkɛ dɔ y'a fɔ ɲɛna donc yɔrɔ dɔ tun bɛ bada la ko yanga fa jinna san dɔ la sisan denmisɛnninw t'a dɔn e b'a dɔn k'ale y'a ka seteni bila yen k'a sɔgɔ antivol la ka taa so a sɔgɔra de a ye taxi ta ka taa o dugusɛjɛ a nana ka na seteni sɔrɔ yen jɔlen sɔrɔ yen mɔgɔ ma s'a ma bi n'i y'a sɔgɔ yɛrɛ k'a bila u b'a suɲɛ ko bada la yen fɔ a ye taxi ta a ka fɛn de chambre de tun sɔgɔra u b'a suɲɛ a dugusɛjɛ dimanche a taara ka taa moto in sɔrɔ yen o tiɲɛ i bɛ bɔ i sen na anw tun bɛ bɔ an sen na Carrefour de Jeunes na Fɔntɔnkɔrɔbugu an sen na 2h 3h du matin don bannen foyi t'an sɔrɔ o tiɲɛ Jose Mali tun lakanalen don dɛ Musa Bamakɔ tun lakanalen don dɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kantigɛra mɔgɔ fagara mugu cira mɔgɔ la i tun b'a mɛn Fana in kunkolotigɛla Seydou Mosiw ani wɛrɛkɛla Seydou a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'a fɔ ko Fana ko in daminɛna n'o tɛ an k'a dɔn ko kunkolotigɛla bɛ Mali kɔnɔ an y'a dɔn fɔ ko Fana de kunkolo tigɛlen kɔfɛ ko Musa ye tile damadama de di lakana kiri ma tigɛ wa o ye kunkolo tigɛ tuma min kiri ma tigɛ fa a tun bɛ fɔ radio Mali la balamusa ninnu tun b'a la yanni kiri ka tigɛ don k'a ye kangari de da ko ni mɔgɔ minnu ye nin kɛ n'u m'a minɛ k'a ye waati de bolo daw ye ko n'u m'a minɛ u kɔnɔ k'a daminɛ kabi minisiri fo sɔrɔdasi cɛden a bɛ min na faso kɔnɔ aw b'a fɔ u y'u minɛ u y'u bɛɛ minɛ u ye nɛgɛ k'u bɛɛ la ka tila k'u kirilen kɔfɛ k'u fa mugu ma ci u la kati a ma ban kabilo kɛra o i y'a mɛn fɔ démocratie tile in fɔ démocratie tile in na o de la a kunkolotigɛ fɔlɔ kɛra Fana ne ko n ko Musa tɛ Musa tɛ nin ye Fana delinanko ye Siraba ma bi sa wa badenninw bɛ yɛlɛn'a la n'i ye misiba ye waraba golo kan saya de ye mɔnɛ ye ban zumana ko ten o cɛ ko saya de ye mɔnɛ ye mɔgɔ ɲumanw hali n'u ma sa o dɔgɔyara dɛ ni lakana bɔra yen kɛnɛya Jose Musa ye kuma dɔ fɔ a ko clinique privée a tun banna ma ko ayi dɛ ni clinique privée créera Mali la ko fantan tɛ furakɛ dɛ o cɛ Musa tun a ka miirina n'a ka jɔrɔ tun ye fantan ko fantan tɛ furakɛ dɛ a ɲɛ bɛ dɔgɔtɔrɔsoba minnu na Gabriel Touré ni Ponge k'a dɔgɔtɔrɔw bɛ taa baara kɛ clinique privée kɛnyɛrɛ a bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔw ta de ye dɔgɔtɔrɔso ninnu a ye nin fɔ dɛ dɔgɔtɔrɔso kɛnyɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso nin a bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔw ta de ye ni banabaatɔ taara ye n'u kɔni ɲɛ bɛ sumani na i nɔfɛ k'i bɛ fɛn sɔrɔ u b'a fɔ de t'an sɔrɔ clinique privée la Ala a ko ni clinique privée daminɛna ko fantan tɛ furakɛ a y'o fɔ u y'o talon a bolo u ko u bɛ journal dilan kɛnyɛrɛ journal an bɛ an cakɛɲɔgɔnw n'o ye Eco mɔgɔw ye i yɛrɛ dɔn Eco ka numéro fɔlɔ bɔra mars kalo tile 17 san 1989 o y'a sɔrɔ Musa bɛ fanga la 89 ɲa hakili b'a ja la u ye dessin kɛ
ka mɔgɔ dɔ yɛlɛ jiri la a ka kulusi faralen don a juguna bɛ kɛnɛ ma maakɔrɔbaw ka hakɛ to ko n'i ye maa min dɛsɛlen ka ban ka yɛlɛ jiri sanfɛ k'i ka kulusi de faralen don o tɛ démocratie ye wa 00 numéro 1 ko n'i ye maa min ye ka ban démocratie ma ko jogo ɲuman de t'e la u y'o kɛ a sɔnna ka journal kɛ yɛrɛ ye journal fɔlɔ o kɛra o ye Echo ye o cɛ 17 mars 89 o cɛ a sɔnn'o ma o cɛ u y'a munu mɛnɛ tuguni ko ka radio so kɛ yɛrɛ ye radio so dayɛlɛ a ko n'a kɛra ko mara bɛ tiɲɛ den tɛ fa bonya den tɛ ba bonya dɔgɔ tɛ kɔrɔ bonya u y'o talon bolo démocrate wulila a sɔnn'o fana ma Jose an filɛ nin ye o de a kɔlɔlɔ kɔnɔ an filɛ nin ye bi san 28 ka to fanga na jɔn tun ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye ka to fanga la Mitterrand u ye lajɛ min kɛ o tɛ la Baule o tɛ Faransi dugu dɔ ye a ko bɛjɛ fanga tɛ jagoya duloki ye duloki min a ma kala ka bɛn i ma a ma suma ka bɛn i ma ka fɔ k'i b'o jagoya curun i kana ko démocratie bɛjɛ fanga tɛ o ye ko Mali ye bɛjɛ fanga don kabiri kuru ka fuga o kuma min fɔra o ma bɛn Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ma kabila o don u ko Musa Tarawele ka fanga dafirila o dɔgɔkun kelen fila o Mitterrand in muso nana a tɔgɔ di Daniel Mitterrand Daniel tɛ o nana ko France Liberté Jose kabiri o de bɔra yan France Liberté i Mitterrand muso in de nana kɛ yɛrɛ ye fɛn in na yan kabiri ale de bɔra yan hɛrɛma kɛ Mali don daga wulila sɔngɔlama ye e k'a lajɛ bani o démocratie den min sɔrɔ la démocratie tile don na ka se bi ma n'a kɛra cɛ ye a kɛra balibu ye sa a kɛra sotigi n'a kɛra muso ye i b'a sɔrɔ a den caman yɛrɛ sɔrɔ a bɛ ɲini ka mɔden yɛrɛ sɔrɔ sa kosɛbɛ an b'o tile de la yan an b'o de la ne hakili la k'a fɔ a don ne yɛrɛ ma dɔn ne tun bɛ yɔrɔ jumɛn ne kɔni tun da kɛnɛ kan nka ne limaniyanen don k'a fɔ o y'a sɔrɔ i ye politikimɔgɔw ka ŋana ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye CNID association ye ne ko CNID association de laban kɛra CNID tɔn ye politique tɔn ye o tɛ tiɲɛ ye CNID association o de yɛlɛmara ka kɛ CNID parti ye CNID faso yiriwa tɔn Jose nin ye hakililajigin donba ye dɛ i m'a ye ne ye mun ye tan CNID carte kɛ association nin b'i bolo hali bi san 1990 an ye nin de ta an ye nin san dɔrɔmɛ 20 place de la liberté la nun si yɛrɛ tun b'i la o i kunsigi tun ka ca hakililajiginw tɛ a kɛnɛ kan k'a fɔ k'a barika da fana ne b'a barika da ko Musa bɛ fanga la cogoya Mali la kanana Mali ma la maloya Mali ma bin ka bɔ sɛbɛ sanfɛ ka bin dingɛ kɔnɔ Mali ma bin dɛ Musa tana Mali ma bin san 23 cɛkɔrɔba ŋaniya tun jɛlen wa ne bɛ Musa tanu bi cɛkɔrɔba don min na Musa b'a fɔ ko an yɛrɛ b'a fɔ Musa an ka fɔ an fa Musa ne taara interview la fɛ cɛkɔrɔba hakɛ to a b'a fɔ ko hakɛ to an fa Musa a ko Ala e tɛ ji to nɔnɔ na dɛ e mun tɛ sinɔgɔ e min tɛ sunɔgɔ i tɛ jingɔ kana ji to nɔnɔ na dɛ a dumatɔ a la dɛ an filɛ a kɛnɛ kan dɛ ja Ala tɛ sunɔgɔ koyi Jose a bɛɛ kɛra Musa ɲɛna a bɛɛ kɛra ɲɛna nka i ye min fɔ u ko ayi ma sɔn ko denmisɛnw ko ministre taara fɔ ko denmisɛnw ko ko président ko denmisɛnw ko k'u ye nɛgɛ minɛ u ɲin na k'u jɔlen dɔ kɛlɛ de kan Musa k'u jɔlen dɔ kɛlɛ kan k'u tɛ kɛlɛ dɔn u kana kɛlɛ ɲini u tɛ kɛlɛ dɔn ne bɛ kɛlɛ dɔn ko ayi k'u ye nɛgɛ minɛ u ɲin na ko fɛn o fɛn fɔra k'u ma sɔn a si ma ko kɛlɛ Jose hali ni général Musa Traoré a tɛ balola bi kɛ bi tɛ marsikalo tile 25 ye san 2000 ani san 21 salongo nin don kelen in na kabako a ye général Musa Traoré sɔrɔ balo la an t'a lamɛn nin bɛna cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba caman ɲɛji bɔ bi saya kɔni a b'an bɛɛ nɔ kan kelen kelen a dalen tɛ kaburu la hamdalaye wa an ka général lamɛn Ala ka yafa k'a ma général Musa Traoré i ni sɛgɛ marhaba i dɔwɛrɛ ne ko n ko hali maliden minnu u tɛmɛ senna ma n'u u tɛ arajo kɛrɛfɛ ne ko nin kumana dɔrɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kɔnɔ dugubaw ani dugumisɛnw kɔnɔ Mali maradugu togodaw ni e kumana dɔrɔn bɛɛ b'i jɔ ka lamɛli kɛ wa ma daminɛ bi yala i fari bɛ cogo di mi Ala tanu ka segin tuguni ka Ala tanu bi kɛ me kɛnɛya la bɛ Ala tanu n'o ye bɛ Ala tanu ni mɔgɔ ɲumanw ye bɛ Ala tanu ni furakɛlaw ye bɛ Ala tanu ni bɛɛ ye nin bɛna diya an ka jamanadenw ye kosɛbɛ ne kɔni ni ye baro in sigi n b'a fɛ an ka da don fɛn kelen fo 2 e ye jamana mara san 23
Mali yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya tali ka se bima mama sigi Mali kɔnɔ ka kɛ maratigi ye kolatigɛla ye min ka fanga kɔnɔ furancɛ fɛrɛla ka sago eta k'a daminɛ kabili ma kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye i tun ye kolatigɛla ye Mali kɔnɔ san 23 fanga tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi e mɔgɔ ye mɔgɔ min lamɛnnen don ni kumana jamana den bɛɛ b'i jɔ kelew ka lamɛnli kɛ n tun b'a fɛ ka fɛn min ɲiningali kɛ fɔlɔ sabu ne ni e ka baro in sigi kun kelen fo 2 ɲɔgɔn b'a la a kun fɔlɔfɔlɔ ye min ye yala e bɛ sherifikɛ dɔn kosɛbɛ ya ne fa alhamdulillah rabbil alamin mɔgɔ tɛ dɔn ka ban n bɛ se k'a fɔ n sherif dɔn n y'a dɔn bi tɛ n y'a dɔn kabini novembre kalo san 1968 n y'a dɔn kabini o tuma kabili o waati fo bi aw cɛ an cɛ n'a ma mɔgɔ bila ka na an fɛ ne bɛ mɔgɔ bila ka na an fɛ ka taa fɛ yen nɔ ka taa kɔrɔba ɲininka kabini bɛ fanga la fo mɔla fanga la fo bi ni kelen si ye mɔgɔ min ye n dɛmɛ kosɛbɛ degun na kanto degun na ale bɔrɔ a b'o la an ye jamana kɔrɔya di ɲɔgɔn ma gundo t'o la bɛɛ y'a dɔn ko jamana kɔrɔyanfan gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ jamana cɛmancɛ la gɛlɛya bɛ yen bɛɛ y'a dɔn ko jamana fan bɛɛ gɛlɛya bɛ yen nɔ i ko i ka kuma la ko n ye jamana in mara tiɲɛ don n ye jamana in mara ne b'a fɔ n ye jamana in mara san 22 ani kalo 4 ani tile 6 n y'o kɛ o bɛ se ka bɔ hakilila cogo di n'u bɛ taa n kaburu kɔnɔ amina yarabi ala n'a co jana ne tun b'a fɛ k'i ɲini ka fɛn min na nin bɛɛ kɔfɛ hali ni kɔsa fɛ furugu minnu bɛ politikimɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Bokar Keita ani Sumaila Sise président ko k'ale y'a bolo bɔ a nɔfɛ u kana u ka jamana dilan ni badenya ye Sumaila ko k'ale ma président bolo ye jamana dun denw kamana gannen don an bi gɛlɛya min na Mali kɔrɔn fɛ ani Mali camancɛ yɔrɔ la Général Musa Traoré yala waati ma se e k'i da don a la malidenw bɛ se ka cɛ fɔ ka bɛn ko la cogo min e fana ye maakɔrɔba ye bi i bɛ lamɛn i t'a lajɛ i ka dɔ kɛ ko bɛɛ n'a tuma don o tɛ tiɲɛ n y'a fɔ n ka kuma daminɛ na n ko gɛlɛya bɛn o gɛlɛya kɔnɔ n ko fanga ni minnu bɛ fanga ɲini olu bɛ ɲɔgɔn na o tɛ o ye wa o y'o ye ni ala ko k'a bɛ fɛn fɛn ban mɔgɔ si tɛ se k'o ban Maliya la o tɛ se ka kɛ ni n ko n bɛ da don a la ni ala ma sɔn n da tɛ don a la ni ala ko n ka n da don a la diyagoya n bɛ n da don a la ni ala sɔnna ala de b'o latigɛ dɛ ni ala y'a latigɛ n bɛ ala deli ko n ka kuma lamɛn n bɛ ko kelen de fɔ wallahi minnu b'a fɛ ka jamana dilan n t'u bila sira jugu kan ne talona yɔrɔ n b'a to walasa u kana talo yen nɔ wallahi n b'o f'u ye tuma bɛɛ n'a ala sɔnna ni ye n da dɔ la n seko ni n dɔnko n b'o f'u ye n'u sɔnna n t'a ma a fɔra a banna n'u ma sɔn n t'a ma n t'a kɛ dogo la dɛ n bɛ mun kɛ dogo la o tɛ nin ye bɛɛ bɛ nin kalama ni ala sɔnna an bɛ ala tɛ deli ka sigi tuguni k'a deli ka d'ale ye n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i y'a deli a bɛ sɔn n'i ma deli fana a tɛ fosi tiɲɛ ma a bɛ fɛn de ɲɛnama ni ala sɔnna an bɛ ala deli an bɛ ala deli k'a fɔ ala ma an bɛn na sahaba ma n'a bɛn na sahaba ma banna jamana in an bɛɛ de ta don n'a ɲana an bɛɛ ye n'a tiɲɛna an bɛɛ ye ala m'an kisi o ma o tuma de an b'an cɛsiri k'an bolo di ɲɔgɔn ma walasa gɛlɛya mana na an ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba cɛ ni muso n'i y'a mɛn i b'i disi gosi k'a fɔ n ye maliden ye o ye tuma Mali bɛ yen nɔ dɛ ni Mali tɛ yen nɔ malidenya tɛ kɛ dɛ n b'o de f'u ye u k'a mɛn u ka don u tulo kɔnɔ u hakili k'a minɛ k'a fɔ ko tiɲɛ don an tɛ se ka kɛ maliden ye ni Mali tɛ yen o tuma an b'a dilan de an ni dingɔ la n'an m'o kɛ a tɛ bɛn n'an m'o kɛ an tɛ fosi bila an ka mɔgɔw ye minnu bɔra an nɔ f'olu k'a fɔ tiɲɛna u y'u cɛsiri an ye n'an m'o kɛ u bɛ tigɛ an na dɛ ala ka n'o kɛ awa kɛ o kana kɛ n b'a fɛ k'o kuma kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ maliyɛnw ye mun bɛ kɔrɔyanfan na o tɛ se an bali k'an ka jamana dilan dɛ bolonɔ bɛ bila sɛbɛn na don min mars kalo tile 15 san 2015 mɔgɔ caman ye ɲininka n ko bolonɔ bilala mun na tiɲɛ don o y'an kalikan ye mais kalikan wɛrɛ bɛ yen nɔ dɛ o ye an ye n ka malidenya de ye n b'o de fɔ sisan nɔ n y'o fɔ sisan nɔ n ko an maliden an bɛ se k'an sigi n'an y'an sigi an bɛ hakili jagabɔ n'an y'an hakili jagabɔ hali an bɛ sɛbɛn nin to yen nɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a fɔ an ka Mali dilan i m'a ye n bɛ ko kelen de f'i ye n'i ye sɛ nugu tilennen ye dɔrɔn kana ɲininkali kɛ kɛlɛba kɔnɔ
maldo nga murti ibe murti jomo ibe murti yerema o lo ndo ko be mo obeta do juna obeta do admana ko fonye na nya malici ante na ta faso soro an yaro abana otmo anga nga faso ci anga faso la akoni tisega ke foi di sego ke anga ketenu no wa ko de formal yawo ko tu haglila ba yala baro yi ni ala sona ma duna tan namna baro reke yala etumba fe ka kuma do fo wala ne tunga nga nyingal do ke min jabi be kono kone dama so ma wa anga to sengorata ni nanat nomi ame o baro dinke nyate itrare marabu sele amina rabbi amina ya rabbi alman benan nyo chamama ya rabbi alman benan chamama yedim se alami mabala si yani ngene alama dilima alami sona alami wasala ni ala kara horoma ko sali ala muhammadu wasalim ambalmaw ni mena dansigi ke bi auka bi alam sadunya donki barula salo nyogontuma oye General Musa Traoré soroya salo nyanduma maskalo tle mugani nduru General Amadou Toumani Touré tumbe balola tiendo akoni France jange Sénégal nga laban nana fatu abe on faso malidu golo ka fana dalendo hamdalay kabrudola kabako modibo keita mi nale ka fanga frili sabu bora General Musa Traoré la o fana be hamdalay kabrudolay o du golo kelen jukoro modibo keita be minum be fanga labi basila kado saya ni malidenw tun tashira ngante aw cogorobo ma de ngante aw cogorobo ma e ka dimisenw ye bibani halate sangelemo mogo be mogo la olu de tume ka ibeka nini aya dunta aya bota aya cogorita olu nana sigi fanga yelemane mogo be mogo la olu nana sigi fangana e ka asimun goita la jabani kwale di jamana mara a kuntigi nyemgo danga ale de oyi ame nyogon sura shini inshallah blangala makena kangoni ala ka hakili ma onda